denw ni kiiritigɛlaw ko wari mun bɛ don assemblée nationale kɔnɔ députéw ka session kɔnɔ u ka sariyaw ta k'a ɲɛsin an tacogow la ani ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw la ni fili bɛ yɔrɔ min o fili a ka kofɔ ko n'i y'a ye jamana in tira a tira o sariyaw batobaliya de kɔnɔ o sariyaw kalifara an ka kiiritigɛla minnu na u k'an lamɛn nin yɔrɔ la jamana in n'an ko a tira terroristiw dɔrɔn tɛ dɛ marifatigiw dɔrɔn tɛ dɛ olu n'u ka rɔbuw n'u ka plumew sigilen bɛ ni mun ye kiiri jugu tigɛ e fana farala terroristiw kan an b'o fɔ donc n'an bɛ terroriste kɛlɛ mali la kiiri jugu tigɛlaw b'a la commandant juguw b'a la gouverneur juguw b'a la ministre juguw b'a la président juguw b'a la député juguw b'a la bɛɛ de don an bɛ tiɲɛ fɔ hali an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka tile ala ka kumakan kan u ka bɔ u yɛrɛ filateli la u ka tugu ala kɔ u ka fara ka tugu fangaw kɔ fanga minnu bɛ jamana ci an ka dugu minnu an b'a fɔ laadalatigiw an bɛɛ de ko don an bɛɛ de ka kan ka tile ta mali ko la n'an ko an bɛ mali fɛ an tɛ si to yen an tɛ si ka kuma to yen kuma si tɛ yen tugun ko mun tɛ fɔ an b'a fɔ bɛɛ ma k'a ɲɛci bɛɛ la an ka tile ko mana bɔ yen marakojugu ale bɛ taamasere fila di président ko a ko engrais ko lajɛ engrais a tun ka kan ka se sɛnɛkɛlaw ma waati o waati o waati taara k'an ta nɔgɔ a kun kan ka di sɛnɛkɛlaw ma cogo o cogo waati o waati la a waati taara k'an ta a dun engrais a kibaruya taara ka di a musaka taara ka di maa damadɔw ma olu ma baara kɛ nka u ma ɲininka u ma wele ale ko fo k'o tigiw wele k'u ɲininka k'u wele mun de y'a to mali sɛnɛkɛlaw ma engrais sɔrɔ ɲina ko o bɛna kɛ sababu ye engrais tanya a bɛna kɛ sababu ye ɲina sɔrɔ bɛ dɔgɔya dɛ sanji nana cogo min ni engrais kun sɔrɔla sɔrɔ tun bɛ bonya dɛ ala y'an sɔn nka an ka yuruguyurugukɛlaw y'an jɛ ala ye sanji d'an ma ka sanji bɔ k'a wasa sɛnɛkɛlaw ye baara kɛ nka yuruguyurugukɛlaw ka engrais wari minɛ k'a dun ka tunu n'a ye ka manamanakow fɔ ka manamanakanw fɔ olu de bɛna an jɛ balo la ɲina donc an ka kɔngɔ u nɔ don bi u nɔ don sini engrais dira minnu ma marché dira minnu ma u ka bɔ ka kuma jamanadenw kan mɛn an tɛ sɔn u ka wari dun k'u b'i sigi u ka kɔɲɔmusow n'u ka mɔbili ɲumanw kɔnɔ dɛ o banna awɔ ko n ka kuma surunya n b'a surunya a ko fana ko kuma gɛlɛyara mali kɔnɔ bi ni kuma ma taa fanga jimi sira fɛ n'a ma kɛ fanga sago ye e ni bɔnɛ don e ni kara don e de bɛ taa wele i bɛ taa sigi kan 1 na i bɛ taa di procureur Touré ma a ka yafa ma i bɛ di bɛɛ ma ko k'i datugu i ye mun fɔ o tɛ lajɛ dɛ ko kuma in ɲɛsinnen bɛ dɔ la awa ko k'o dabila maaw ka kuma maaw de sara yan 91 ni liberté kelen in nɔfɛ carré des martyrs Floye Ɲarela ko Musa kun ye binkɛnɛjeni fanga ye ko mɔgɔ tɛ se k'i hakilina fɔ maaw sara ko ka maliyɛnw bila k'u hakilina fɔ o tuma k'u ka maliyɛnw bila k'u hakilina fɔ o y'an ka hakɛ de ye a b'an ka sariyaba kɔnɔ o y'an ka hakɛ de ye an ye kɛlɛ kɛ ka hakɛ mun sɔrɔ o sɔrɔla san 30 o kɔfɛ k'o tɛ se ka minɛ koyi ko ka dabila a ka dabila bi a ka dabila sini ko an ka journalistiw n'i y'o fana lajɛ da bɛ se bɛ ɲini ka k'u ma ko ka taamasiyɛn ta ATAR kan mun bɛ Joliba TV la k'a ye kuma dɔ fɔ a ma bɛn yɔrɔ mun sigilen bɛ k'a ka mɔgɔw ka baaracogo kɔlɔsi n'o ye journalistiw ye HAC awa k'ulu y'ale wele
k'a ye kuma mun fɔ a bɛ ɲini kana dankari a bɛ ɲini k'a kɛ tan a b'i komi olu yɛrɛ yan'u k'u ka baara kɛ u bɛ ɲini kana kɛ gogoro de ye k'a don journalistes da n'u hakili la o gogoro ye an b'o kari ka bɔ u da n'u hakili la u b'u hakilinata fɔ u b'u ka kumakan fɔ u sago la an y'o fana droit sɔrɔ o y'an ka hakɛ de ye Mali kɔnɔ mɔgɔ si kana na n'i ka gogoro kura ye k'i b'a dɔn an da n'an hakili la o kɔfɛ ko fɛnw da gɛlɛyara sugu la balo sɔrɔ tɛ yen sɔrɔ mun tɛ yen dumunifɛn bɛɛ da gɛlɛyara taabolo bɛɛ gɛlɛyara donc o fana fo k'o fɔ de k'a jɛya n'i y'o fɔ dɔw b'a fɔ k'i tɛ transition fɛ u ye nkalon tigɛ n'an tun bɛ bɔ ka taa place de l'indépendance la an bɛ tulu sɔngɔ fɔ IBK ye tulu mun sɔngɔ tun bɛ fɔ IBK ye bi an t'o sɔrɔ dɛ mun bɛ yen o ka ca n'o ye bi ko malo jalanin tun ye 7,000 ye sisan k'a bɛ 9,000 n'o ma fɔ an b'an da tugu o kan mun na an bɛ président Assimi n'u bɛ ka taa nkalon tigɛ ye k'a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ transition kɛlɛ kɛ nin de la Assimi an ye kɛlɛ kɛ nin de la n'i nana k'i b'an ka kɛlɛ dafa f'i ka nin yɔrɔ ɲɛnabɔ n'i ma ɲɛnabɔ an b'a fɔ o tuma i mana an ka kɛlɛ dafa dɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw minɛli o fana kuma président y'a jira k'a fɔ an ni Côte d'Ivoire an mɛnna jɛ la anw de ka jamanaw tenkunnen bɛ ɲɔgɔn na Ala de ye sigiɲɔgɔnya kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na gɛlɛya bɛ Mali la Maliyɛn caman taara Côte d'Ivoire don tɛmɛnen la kɛlɛ b'olu yɛrɛ bara u caman nana an bara donc sigiɲɔgɔnya mun bɛ yen o kama nin ko gɛlɛyara cogo o cogo an k'a ɲini ka bɔ a kɔnɔ ni nɔgɔya ye ka balimaya kɛ ka sigiɲɔgɔnya kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ko in ka tɛmɛ a ka ɲɛnabɔ k'o de y'ale hakilina ye awa laban na o kɛra Mali ye plainte mun kɛ Conseil de sécurité la France kan tiɲɛ yɛrɛ la ne ma plainte in ɲɛ an b'a mɛn de an b'a mɛn ko a kɛra cogo o cogo an fana ye bɛ diɲɛ jamanaw ka tɔn n'o ye ONU ye an b'a la an ni hakɛ mun ka kan o ka d'an ma a kɔnɔ n'an kɔnɔna fililen ser'u ma ni kuma mun ye an ka maa sɔrɔ yen an ka tulow sɔrɔ mun b'an lamɛn u k'an ka ko lajɛ ni hakili ye a ka ɲɛnabɔ o tuma an sigilen bɛ ka ONU kɔnɔ ni Mali autorités ye plainte mun kɛ ka taa lase u ma u k'a ta ba la u k'a lajɛ u ka jaabi d'an ma an bɛ jaabi dun faamu président ka kuma kumabaw ye nin de a kɛtɔ b'a la taala la o sa dan kami juga anak ulang dan ulang Merci beaucoup.